Foli ni waleɲuman dɔn dayɛlɛ kɛɲɛ an b'o ta ka débat face à face religieux sigida gale kulu jamakulu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nin waati in na k'a fo a kɛyɔrɔ la ani a kɛ kuma k'a fo a ka cɛsiri la ani a ka wuli ka jɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn i ka lamaga cogoya ma karamɔgɔ ko n kundigi n k'i kundigi de don sara foyi t'a la ni naarɛtɔ tɛ an kɔrɔkɛ ko ten kɔmɔso ko nɛgɛtigi professeur Moribo Gindo ko san 35 tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'an ye a nɔfɛ n'a y'an ye boli la a kana an ta ɲini yɔrɔ wɛrɛ la dɛ a tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ a tɛ bibulu kɔnɔ hadisa kuma tɛ koyi ko anw n'an bɛ kogo ni nguru ni bari de la n'an t'a bari ni k'a cɛɲa ko an n'an b'a bari de ni k'a kolo gɛlɛya k'an b'an kɔrɔkɛ fo an kɔrɔkɛ wɛrɛ bɛ yen karamɔgɔ dɔɲɔgɔnkɛ n ka adama dɔɲɔ ale ko n'a kɛra kolokoto ye ko n'a kɛra wuyangilikɛla wuyangilenw ye ko n'a y'a ka ɲinifɛn dɔn ka ban ko n'a bolo sera a ka ɲinifɛn ma ko n'an y'a sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan ko an k'a fɔ a ɲɛna ko an ka kolokotoya de fara an boloda la nangarabaya kɔni awɔ o tuma karamɔgɔw ko an ko bɛɛ lajɛlen nangaraba an bɛɛ jɛ bɛ ka lemuru tigɛ min kan sɔsɔli tɛ min na an fɛ hakilimani ɲɔgɔn cɛ ko n'i ye den o den ɲɛnamaya in kɔnɔ lemuru tigɛ a kan k'o bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu fana bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na anw ka ma siga don min na an b'an bɛnbaw nɔ na an bɔnnaw minnu y'an to yan n'an baden min mu u dɔn u bɛnba ye karamɔgɔ o ma se kɛlɛ ma ayi o ma se kɛlɛ ma minnu tun b'an ɲɛdɔn kunna sini i ma kunun jama ye i ɲɛ tɛ bi jama na e bɛ jama dan dɔ sini wa maa si tɛ nin dan dɔ karamɔgɔ ne ko n'u y'an ɲininka ko a bɛ laɲini min nɔfɛ a ɲɔgɔn de delila ka kɛ diɲɛ kɔnɔ a ka dɔ yira an na wa ko ne t'a bɛɛ dɔn dɛ nka diinɛ ye wolofinna ka kɔlɔlɔ ye maa y'i yɛrɛ bɔ diinɛ kɔnɔ ka hɛrɛ sɔrɔ o kɔfɛ kɔni an b'o jamana dɔn ko an b'a fɔ dɔwɛrɛ ko ni silamɛya ala mago tun bɛ jama de la ni silamɛya ala tun bɛ fɛ jama de ka to a bolo silamɛya ala tun man ka sɔn un di ka tila la dɛ maa miliyari 1 ni kɔjan o de porokotora la bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna diɲɛ kɔnɔ olu yɛrɛ la masakɛ kura awɔ o ye foli bila foli de fɔ koyi o ko n'i y'i den tɔgɔ da arabu la to a la k'o tɔgɔ ye ko silamɛ tɔgɔ ale ka jamana kɔnɔ maa miliyari ni kɔ ye k'i den na to maa tɔw senkɔrɔ maaya la sa k'ale tɛ jamana papiye d'a ma dɛ wa a tɛna dɔn jamanaden ye ko an ko karamɔgɔkɛ ma k'an n'an ɲɛ ko an b'a kɔ ka taa awɔ karamɔgɔ minnu k'u bɛ ala kɔ u nɛgɛra cogo min na fajirida kelen ko janfa kuntaw kan a bɛɛ ka don misiri kɔnɔ an bɛ minnu kɔ aw tɛ k'a sɔrɔ k'u sɔrɔ misiri kɔnɔ bɔda ma ye koyi Espagne kɛ k'a ko b'a siɲɛ kelen n ko a ma b'a tile 15 a ma dɔgɔdɔgɔnin ba u y'a b'a su kelen ni tile kelen silamɛya karamɔgɔ yeli kɔni na bi maa t'a fɔ ko u y'u ka ɲinifɛn bɛɛ sɔrɔ nka o kɔfɛ u ye caman sɔrɔ u ka ɲinifɛn ɲuman na dɛ bɛɛ de ɲɛ b'o la karamɔgɔ e ka sini lɔjɛ kɛ ni silamɛw yɛrɛ bɛ maa bonya ni mali karamɔgɔ kan ka kumakan bato ni mali karamɔgɔ kan ka kumakan bolokɔrɔta ni mali karamɔgɔ bɛ diinɛ de nɔfɛ k'u bɛ ala ko de la n'u ko ko maa y'u ka kira dɔgɔya olu fɔlɔfɔlɔ de y'u ka kira dɔgɔya ka d'a kan i ye maa min suɲɛ i fa n'i ba ye ka maa min suɲɛ n'i ka mirindi ye ka maa min suɲɛ n'i ka siya ye o maa n'o k'i ka min kɛ n'i banna k'o kɛ e tɔgɔ tɛ foyi ye fo faso dangaden kɔ siga kelen t'a la dɛ a b'i komi i fa k'i bila ko dɔ la i k'i baw mɔ o tɛ nin ye sa wa mamadu de b'a mandenw ma a ko ne mandenw diɲɛ dulonnen don fɛn min na ne ye min fɔ a ye o tɛ koyi ayi diɲɛ dulon bɛ min na fewu a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ dɛ n'a mago bɛ ɲɛnamaya kɔfɛla kɔni na ne bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ a ɲɛna ka bɛn n ka sogo k'a ma nka ne yɛrɛ dan bɛ min na ko diɲɛ de dulon b'o la fewu o de to a ye ko dɔɔni wa n'a mago bɛ dɔɔni na a kana 2 kɛ a kana 3 kɛ dɛ
aye wula ka kunda fo sini aye ta fo sini aka taa dɔɔni nɔfɛ karamɔgɔ an bɛ yɔrɔ min na bi an mago bɛ dɔɔni na wolofinden mi wolofinden sɔsɔ la wolofin an mago bɛ dɔɔni na n ko wolofinden mi wolofinden sɔsɔ la ko silamɛw ka kira k'u ma k'u ka taa dɔɔni ɲini sini ka na n'a ye u ka karamɔgɔ kelen de yira an na Mali la min delila ka se sini dɔɔni nɔfɛ ka na dɔ fɔ maliyɛnw ye kelen dɔrɔn an tɛna fila ɲininkali kɛ karamɔgɔ ka bɔ kira ka so fɔ misɛnmanw na dugu ma n ko ka bɛn a yɛrɛ ka fɔli ma ka bɛn a yɛrɛ ka bilasirakan ma karamɔgɔw an b'a fɔ n'an bɛ kuma ko an ka kuma ka da an ka dɔnta de la wa karamɔgɔ an y'o de minɛ an bɛ ka baara kɛ n'a ye anw bɛ kuma ka da an ka dɔnta de la karamɔgɔ maa b'i yɛrɛ bɔ nin ko la k'a sɔrɔ ninnu bɛ ka taa n'a ye sira min fɛ o sira yɛrɛ tɛ yɛrɛ minnu b'an da la an mɔkɛ donna an na kabi kira taalen kɔfɛ san 100 fɔlɔ kɔnɔ a sera an ka dugu kɔnɔ karamɔgɔ o kumakan in an y'o sen an ko n'an bɛna bolo nɔfɛ a bɛna tile gan na karamɔgɔ man da in kalan dɛ ko n y'a ye n ɲɛ na de wa ne ni ɲɔgɔnna wolofinden ba kelen Mali kɔnɔ voyageurs la i bɛ se ka min ɲininka a n'a sɛmɛntiya ye ne bɛna min fɔ kuma dɔ la i b'a sɔrɔ a ka ɲinini ma se o kɔni ma nka min ka min fɔ ale y'a ye a ɲɛ na o bɛ se k'o sɛmɛntiya wolofinw bɛ jigin dugu min na ko Sini an bɛ jigin Sini dugu min na ko Gansu an ka commerçant bɛɛ bɛ taa yɔrɔ min na ko Gansu karamɔgɔ n'i y'a jateminɛ mɔgɔ dɔ bɛ k'an dɛmɛ ni fɛɛrɛ dɔ ye hali an t'a dɔn ko dɛmɛ fɛɛrɛba don k'a sɔrɔ belebele de don mɔgɔw m'a faamu nka Siniwaw bɛ se ka sira yira an na nka Siniwaw ye min kɔni bɔ u yɛrɛ ta la ko an k'an tɛgɛ da o kan karamɔgɔ u ye k'o datugu kosɛbɛ dɛ e ka Sini sigibagaw ɲininka k'u ka dɔ ɲɛfɔ yen na Siniwaw bɛ kalan kɛ kan 4 de la diɲɛlatigɛ kɔnɔ an ka den minnu sɔrɔla yen e min taara i bɛ fɛ ka kalan bɛɛ bɛ kalan kan dɔ la kan wɛrɛ bɛ yen a bɛ kalan o la kan wɛrɛ bɛ yen nɔ n'i taara sanfɛ i bɛ kalan o la nka Siniwaw ka barabila foli yɛrɛ bɛ fɔ kan min na maa si t'a kalan ni Siniwa den tɛ karamɔgɔ kabako min fana b'o la i b'o dɔn pour que i ka se k'o kan nin kalan Sini ka bɛnkan kɔnɔ u ka sigi kan kɔnɔ fo a ka sɔrɔ i segɔla Sini ka san 20 kɛ i ma deli ka bɔ Sini da fɛ ka taa yɔrɔ si hali i mana Hong Kong ka ye n'o kɛra e mana kɛ dunan min o bɛ se k'e bila e k'a kalan nka karamɔgɔ n'i y'o lajɛ i b'a ye k'u ye nbalan da an denw ye dɛ nka n'i nana yɔrɔ dɔ fana lajɛ i b'u ka o bolokɔrɔ ta karamɔgɔ Siniwaw ka dugu nin kɛ commerce ye ka a dayɛlɛ o ni farafinna bɛɛ cɛ kun caman bɛ se ka y'a la nka ne bɛ kun kelen dɔn a la ka bɛn ne ka sini sigi ma san 5 kɔnɔ karamɔgɔ ne bɛ se k'o ɲɛf'i ɲɛna i k'o lakale ka na i tɛ maloya sɔrɔ o la fewu n y'a ye n y'a kalan kuma dɔ la n'a kumana a bɛ ɲɔgɔn faamu yɔrɔ dɔ la wa karamɔgɔ n bɛna min fana fɔ ni maa min bɛ fɛ k'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ se ka yɛlɛ ka taa 115 woloma internet YouTube kan a bɛ yen a jaw bɛ yen ko ni maa min ko an ma ko kira ka san 110 laban de kɔnɔ ko silamɛya donna Mande o dugu min filɛ ko Gansu silamɛya janjo wulilen kɔfɛ san 26 fɔlɔ kɔnɔ u y'u ka kɛnɛ bila ka kɛnɛ wɛrɛ minnu lasɔrɔ o dugu nin ye o dugu dɔ ye u ka ɲɛmɔgɔ min sar'u bolo ye k'u y'o su don tu dɔ la tu nin karamɔgɔ yɔrɔ in bɛɛ tɛ tɛmɛ 1 hectare et demi ou 2 hectares kan mais arabu bɛ miliyari de sara Sini État ye yɔrɔ nin nɔfɛ kɔrɔ de b'a la nka a kuma kɔnɔ ka don o kama ko hadisa minnu ko Mamadu ko ka taa dɔɔni ɲini fɔ Sini hadisa kɔrɔbaw tɛ n'i ye ko in jateminɛ kɔni ka d'a kan dɔfɔ in arabu ka nin dɔfɔ a ɲɛyɔrɔ kɛlen don a ko kunun kotigiw olu t'a bi kotigiw ye dɛ o yɔrɔ in de ma se ka faamu Mandenka bolo kosɛbɛ ko in ma daminɛ ni Magana Saudiya tɛ karamɔgɔ lakale fururu i tɛ maloya sɔrɔ o la ko in a ma daminɛ Magana
wa saudiya tɛ n'i k'i bɛ arabu sɛgɛsɛgɛ o bɛ jɔ kɛlɛ la min na ko u ye min kɛ maa tɔgɔ ye ka di maaw ma ko mamadu in yɛrɛ de maaninfin tɔgɔ tɛ a ti bɛn maa yɛrɛ de tɔgɔ ma a bɛ bɛn ko de ma kumakan de ma nka mɔgɔ tɔgɔ tɛ o bɛ sɛgɛsɛgɛ wa ko in ma daminɛ saudiya t'a kunna a t'a ju la nbamuru de y'a kɛ saudiya ta ye jolikɛnɛ de y'a kɛ saudiya ta ye bingali ni jatigɛ wale ta k'i sigiɲɔgɔn sɛgɛrɛ o de y'a kɛ saudiya ta ye saudiya ta tun tɛ ko o tigiya filɛ nin ye arabuw taara o yɔrɔ min se u ye misiri dɔ de jɔ yen nɔ misiri in bɛ ganso maliyɛn bɛɛ bɛ se ka taa sɛgɛsɛgɛ a bɛ yen nka misiri nin yarɔ anw yɛrɛ n'u ka sinuwa kelen silamɛw de wolofin de bɛ kɛ k'a fa dewu i tɛ sinuwa yɛrɛ yan na olu bɛ ka yɛlɛ an na nka misiri kabako de bɛ misiri na n karamɔgɔ Fajigi ni maa min y'a ɲɛɲini a b'i bila ka taa yɔrɔ jan ka d'a kan u ko kɔsa in na arabuw hakili sigilen kɔ o tɛ tɛmɛ hali san 300 kan fɔlɔ dɛ san 300 san 400 kɔnɔnaw na arabuw hakili sigilen kɔfɛ u ka namara nin u y'a ye k'a fɔ ko non ko scénario in sɛbɛncogo man ɲa ko dɔ b'a la o bɛna dɔn mɔgɔ bɛ a ɲini k'a dɔn ko scénario tigi tun t'olu ye o ye mun ye misiri fɔlɔ minnu jɔra ko ni san 100 fɔlɔ kɔnɔ o misiri kelen tɛ min ɲɛsinnen bɛ Maga ma jango alikaba a misiri kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ arabu tilara ka wuli de u ye wari kɛ ka dɔw nɛgɛ k'u ka murabu yɛlɛma u ye dɔw ta kɛ ni nbamuru ye ka murabu ninnu yɛlɛma sisan k'u ɲɛsin Maga ma ka sɔrɔ ka ni namara dilan ko kɔrɔn 3 misiri dɛ kɔrɔn 7 misiri misiri in kelen tun ɲɛsinnen tɛ Maga ma ayiwa o mɛnna bingali na n t'a dɔn u ye bɛɛ ta kɔni yɛlɛma nka u sera sinuwaw ma u k'u bɛ sinuwaw ta yɛlɛma sinuwaw ko ayi an mɔkɛ de nana yan nɔ a sara yan an y'a su don a denw sigira yan a yɛrɛ fana tilara ka na a y'a sira labɔ nka min ye ko a bɛna a ka misiri bɔ a cogo la k'a kɛ cogo wɛrɛ ye karamɔgɔ a y'a yɛrɛ lafiya o kɛtɔ tɛ nbamuru kumana ka dɛsɛ a ma se ka kɛ sigikafɔ kɛra ka dɛsɛ sinuwaw ko pɛtu k'a tɛ kɛ ko misiri in ka to a cogo la karamɔgɔ min ye tiɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ o de ye kuma ye sinuwaw yɛrɛ nana diɲɛ kɔnɔ sisan ka satellite dilan ka satellite yɛlɛn k'a lajɛ donc arabu ko ka misiri nin yɛlɛma kɔrɔ de b'a la misiri ninnu tun ɲɛsinnen tɛ Maga ma ni misiri nin bɛ côté min ta ça ne donne pas de Maga sinuwaw ka kodɔnnaw fana wulila o y'a ɲɛɲini fo ka t'u tɛgɛ da kisɛ kan sa ka taa ye ko in daminɛna Jordan de arabu ko n'a taara a y'a sen bɔra nka a kana ko wɛrɛ wuli misiri in bɛ yen hali sini ko ni maa min ma sɔn t'a dɔn misiri in kɔnɔ i ka busɔli sigi misiri nin kan i k'a lajɛ misiri in ɲɛsinnen bɛ yɔrɔ min ma i bɛ bɔ misiri in kɔnɔ 30 minutes métro la i bɛ taa dugu wɛrɛ la ko Macao Portugal ka yɔrɔ maralen bɛ sini i bɛ taa ye i bɛ don misiri kɔnɔ i y'a faamu i ka busɔli sigi o misiri kɔnɔ i k'a lajɛ i b'a ye o misiri ni ale misiri a bɛ komi kɔrɔn ni tilebi de don quoi u ka murabu ɲɛsin fa a bɛ komi kɔrɔn ni tilebi de don karamɔgɔ ɲɛfɔ man di nka ne karamɔgɔ ne den kuma in yɛrɛ laɲini bɛ mun nɔfɛ ne karamɔgɔ Fajigi Tarawele nana se ka nin mɛn kan nin ma i don bɛ ne kɔrɔkɛ kan n k'i don bɛ ne kɔrɔkɛ kan ayiwa a yɛrɛ ko tɛ bɛɛ de ka boli i ka biribiri ye dɛ tiganikuru de la kumaba tɛ ban dɔ fana tɛ nin ye n'i ye ne kɔrɔkɛ de yira denmisɛnw na n ko n'i ye ne kɔrɔkɛ de yira an denw na ka ne kɔrɔkɛ de yira an mɔdenw na jama faralen ɲɔgɔn kan n ko jama faralen ɲɔgɔn kan ne bɛ fa min yira o la o n'i ta in bɛ bɔ ɲɔgɔn ma dɛ awɔ karamɔgɔ Fajigi Tarawele n'i bɛ Mali kojugukɛla ɲini maa kelen don Mali ciba n ko maa kelen don Mali tɔnbɔba ka bɛn ne bamanan kalanden fitinin de ka ɲɛyeli ma maa kelen don awɔ kira 2 de cira Mali la maliyɛnw bɛ kelen dɔn nka u tɛ kelen dɔn fanba tɛ kelen dɔn kira 2 de b'anw fɛ
ko kira fila bi ci dugu kelen na kira fila cira waati kelen fɛn o fɛn fɔra arabuw ka dɔ fɔra a bɛɛ de dɔ da lamagara mali la karamɔgɔ misaliw la fana lɔjɛ bani n ko kira fila de b'an fɛ yen kidale hayidara o ani ne yɛrɛ fa e bɛ jɔn wɛrɛ ɲini kiraya la n'o tɛ ko kira ma kalan an ka kira yɛrɛ mɔkɛ fana tun ma kalan koyi n ko n y'o f'i ye kɛ ala tun tɛ se k'a yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn nka n k'a bɔra ni kuranɛ de ye k'a lamaga kuranɛtigiw de ɲɛna ka kɛlɛ ninnu juru ta ka wuli k'i jɔ n'a ye bɛɛ lajɛlen ɲɛna karamɔgɔ ayi a tun ma kalan dɛ mɛ a bɛ kelen kelen minnu dɔn olu tun sɔsɔ man di dɛ i komi juma seli n'a ɲɔgɔnna a ko juma jɔ ko naani ko f'a ka bɔ kuranɛ de kɔnɔ k'a yira a la ko ni hadisa sera a ma foyi t'a kisi ɲɔgɔn ma cɛ ma sɔrɔ k'a yira a la n ko muso ma sɔrɔ k'a yira a la hali sini a mɔdenw tɛ k'a tɔnɔbɔ nin yɔrɔ nka olu ka tɔnɔbɔli nɔfɛ olu ye faso ci de k'u ka tɔnɔbɔ ye olu ye faso ɲagami de k'u ka tɔnɔbɔ ye olu ye faso ka kumasulu de k'u ka tɔnɔbɔ ye ka bɛn mun ma n ka tigiya filɛ nin ye cɛ kelen min sera ka na anw faso kɔnɔ ba mali kɔnɔ k'a fɔ ko an yɛrɛ bɛ se ka kuma an faso ko kan sa o don sera k'o ɲini k'o d'an ma awɔ petroli tɛ ka bɔ taji sanu tɛ ka bɔ jago n'a kɔfiliw tɔnɔ yɛrɛ nɔfɛ jamana ka cɛsiri ni wulikajɔ san 8 kɔnɔ a ye izini 9 jɔ e ko hali Jomo Kenyatta y'o ɲɔgɔnna kɛ de ayi ko a bɛ n kuruma wa n da an de la ɔ bɛɛ y'an fa folisi o foyi bɔ an ɲɛ ta ɲɛdɔn o fana an ko k'o ye ɲuman kɛ k'a sɔrɔ a ye juguman min kɛ bɛɛ ɲinɛ b'o kɔ o ma n'a wari ta ka t'o ti bazeli rɔ n'o tun y'o kɛ ka satellite dilan de izini jɔ o don ɲakuma kɔrɔ wɛrɛ bɛ k'a ka premier essai kɛ ne karamɔgɔ kana se ka rɔ fewu a ye ɲuman kɛ nka a ye juguman fana kɛ anw fa Moribo anw n'a cɛkɔrɔba an m'a fɔ k'an ma juguman kɛ dɛ an ko n tɛ la juguman dɔn ka d'a kan maaba dɔw sɔrɔla Mali kɔnɔ olu ko ko aw ko ko Moribo ye juguman kɛ koyi a y'anw fa k'a fɔra a ɲɛna a ka dɔnnikɛlaw fɛ ko Musa tɔgɔ dɔ bɛna a ka fa tiɲɛ o bɛnna n'anw fa ye k'a y'o fa n ko ayiwa karamɔgɔ tiganinkurula kumaba tɛ ban i ta in bɛ se ka k'i ka tiɲɛ ye an girinbaatɔ yɛlɛla 115 la sanfɛ dɔwɛrɛ tɛ maliyɛn da faransi y'an ka moriw minɛ n ko ne luwanu faransi ye caman kɛ juguman na an ka moriw minɛ ni ko ni faransi sen bɔra o bolo bɔyɔrɔ ka jan dɛ n ko a tɛ jɔ an ka ɲɔgɔn ɲini ka ban moribo minɛbaaw yɛrɛ bɔlen tɛ k'a fɔ Mali la u dabarajɛra maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye n ka cɛ k'olu de ye moribo ka fanga bin n k'o ye kuma in kɔri ka tɛmɛ nka a k'a dɔn k'a fɔ ko bɔrɔ de fan b'a tɔ la olu de y'a bin koyi ni faransi sen bɛ ara wari dinna kɛ olu de mɔ ni faransi bɛ ka fɛn o fɛn kɛ ko in nɔ i kana siga min kɔni na wari de din bɛ olu ma bolo min kɔni yera Mali la anw ɲɛ ye bolo min ye n balimakɛ i komi i sigi bɛ k'a lajɛ direct la i ka télévision la dɛ minnu ye Moribo minɛ Mali la nansara tun t'o rɔ arabu tun t'o rɔ hali ni arabu balimaya de wari in nana o sira fɛ tɔn in dilann'o de fɛ wa karamɔgɔ min y'o ra kojuguba ye dɛ o daba kelen in yɛlɛlen don hali bi koyi awɔ Marɔku kɔni da in yɛlɛlen don dɛ ka d'a kan faransi kɛ maa kɛ ka Moribo kɛlɛ faransi ye Moribo kɛlɛ ka bɛn kun min ma an jɔlen filɛ o de dɔ danga la bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna koyi ko Moribo ye irisiw ka hakilina ta faransi n'a jɛngoma ɲɔgɔn ko maa o maa ko k'i bi teriya ɲini ni irisiw ye a y'a faamaw bɛɛ gɛn ka bɔ yen joona faransi bɛ se kɛ mun kɛ faransi tɛ se k'a ka armée bila ka na Moribo minɛ faransi tɛ se ka Moribo wele ni ka taa poison kɛ kɔnɔ faransi bɛna mun kɛ Moribo ko la fo faransi ka don maliyɛnw yɛrɛ de kan a bɛ se Moribo minɛ cogo min na wa don kɛra minnu kan dɛ olu de bɛ yen ayi u denw tɛ u mɔdenw tɛ n k'u yɛrɛ de bɛ yen don kɛra olu de kan baara caman kɛra kɔrɔ dɛ san 8 janfa dilannen ko caman dilann'o na koyi karamɔgɔ ko caman dilanna na nka n k'i ma n ko n t'u ka ɲinifɛn dɔn nka ne fa kɔni siga tɛ ne na min na ne fa bɛ ka gidiya de ɲini yatɔla komini ta ɲɔgɔn na
nga community ye doni lama awo arabu don cera Iran ngwa gwane alimami tundo alimami to de fara lenfle nyanga kata jamana tigi fe ko ni ma yatola ge sinamba fa ka jamana nyami jamana tigi wo yatola ke ka jamana bla o yatola duma do reke de yatola kuma ne ma vo qur'an ende ala kuma kan goy ne te so go soso o doni tena nga do bera fe onake arabu la ma koro kuma kai o go yatola ita bora hadisa la sa qur'ana yere de sosoli bi kono ako aye ni yoro lo jabane ka vo qur'ana injigina arabu ka de la arabu kan ando soso nga kona tuma jige arabu kana ko arabu de tinti son o be arabu ka cheya de kofo o be arabu ka korota de kofo o arabu ye munge nyana maya dofo kono yani ga silama na abe boko fono fono yana ga chede bi soro ngo chede ma soro mi se go nyefo ya to la yana o ga jamana bla e jamana bla ka tla kana jamana ke lo mara ade ya mara mo de mi ga mara bi o nan fa ni bo de no fe foni bora ki jobi ga fo malion yana ki be silama mina iye fembe soro ni silama min toye iye moro mina ni silama min toye ka musa mina ni silama min toye o silama ni ko ere ba do fere ko arabu ka nyeta de do wolofina ka nyeta tara anga sabati tara anga korota tara anga foi tara mi hera nyana maya ngono amma ni kuma sulite o kuma malideu ne ko ne mbora nin sara na ben suga sara wolon fla na ko ne ba do ne sibirom na atna saka ta bine ka kanefa ne ko ne mbora karamo idado ni jama mbi dani mali population ma do yara ika famma ko ni bi fa ya to la ko ata adamne fli ko ngaramo ni mami ye jatemine ko la ya to la to kombirle to ga boni kerengere e doro ngache kani tun jamana yere be kan hawo ka na folo ni arme be ka kelendai ka soro ga kuku sako ka to la anfa fono ba ta ke ko nga anfa ta ke chugo de bi ma la sira sino anage faransi be ka wardi karamo woro make kursi ma wule sawa mi nga dunu damaja ngwan va to birle to minibaru ko fe aye to birle to zawiya la aye to kolosi bulo aye to fini jema bulo ki munumunu ko fe doro kata do ko mosoro cha kijo odo ni ya fa malika mo yo uso ma ko kanen du kule mboye kanane kuraye kavoko abe kulela abe woyola aka kira yere fle komo tu kono ni egoyi fo waro karamo ma fi ngo ya sura ya ka ekibu forme che tankalo woro ko tege da murbo ka che de masoro ekibu forme na bana pe president dona ministry dona be joro yini na ko dima nga ko filmu to esa tege bita da baba moro ka jo yere folo bi bolo da bolo ka fo ko monsieur le président ika fanga bana o che de masoro ala yere usiranga temo ni go kibina segi go to ko labat na get lunga mo bulo o ya to te o militaire de na sama o go ame chekele ndo armena o ye chede o meleke ta soso ako tua ko cheworo ba yo ko ka bo mi go wotoro ako ka no anna me doro kan singa dulo ki bado awo go nyema bo militaire ye kadaka urwana ba nya fale ni militaire bora jamfa kalama ko kana na ta kinye ayi munumunu katado chokorabaka fo faragra fo bugunen ko fe uga control sinye kasoro ka murbo mine ba bo filmu na sisa chokorabaka yo ko jo chokorako ningabu ka fo ko ngelemita ate wasolo nga chesa ba faranga uga soro ko chesa ba faranga kana farale ka ekibu mataka jama kira matan nani nunu ne utege da morwola wa chegora dona mingama karamo ayake goy atara kuluguro sirala ki joni berde mu ga morbo jigi fo kamina bulo makana do ga berde mu kono ngache kana di musa sigilema agarati o nga ye chegora ta labanchu ko filmu kono nguye chegora labanchu ko filmu kono ngo sena ngolo sara tawdeni hali musa min ya fa ta fa kundo abi ko mai watara ka jala diba ni taraka so na ye dumuni ke ga banga tege ko i yongiri gi bolo fla da kwa ye michelo ministry anga finitigi mi ye jala da mai watara kana aki bokolo kama ika ki ga dambe kama ika ki ga nyana maya ye tugo ni ka nyana maya ko fela ye tugo kama jala mi ya da mai watara kana do ye jala ndima ki ga da abse ga diba fo nga jala nda kun ye munye ni ya nyini ngola na ifon fe fi abenga lokone kote atano
ati jala in dɔn hali jala in bɛ min yɛrɛ kana o t'a dabaga dɔn awɔ n ko sɛtanɛ kelen ka jala da ala kana n ko jala de bɛ Mayi Watara kan na ten a bɛ se ka ɲɛfɔ Mayi Watara bolo min y'a ka sɛtanɛ o yɛrɛ de ye jala da kana n'a dara kana kun min na a bɛ ka baara kɛ dɛ awɔ a ka tɛmɛ n'a ye quoi an b'a sɔrɔ yen o kama ne karamɔgɔ ni ne dɔgɔnin karamɔgɔ Fajigi n k'i ma anw ka kira a tɛ kuma da la bilen dɛ ayi a kɔrɔl'o ma a bɛ kɛtaw de kɛ kalandenw bɛ kuma sama ka bɔ o de kɔnɔ awɔ ale bɛ kɛtaw de kɛ kalandenw bɛ kuma sama ka bɔ o de kɔnɔ i komi an kɔrɔkɛ kɔrɛ gweletigi General Sogɛli taara ka taa min k'a fɛ yen Sogɛli bilala k'a ka kɛ nin ma n'i ye Sogɛli yɛrɛ ɲininka ko Sogɛli e taara an fa suya ni Mali dɔgɔtɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a suya ni Wolofina dɔgɔtɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye kuma dɔ la an b'a fɔ i y'a suya ni diɲɛ yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ bɛɛ ye koyi nka Sogɛli a k'i ka nin fɔ i y'a fɔ kun min kama i b'a dɔn ale k'i k'a fɔ kun min kama i b'a dɔn a b'a fɔ i ye k'a t'a dɔn karamɔgɔ ye n kali a b'a fɔ i ye k'a t'a dɔn a t'a dɔn i ye IBK ta yan ne bɛnkɛ n'a ka ko bɛɛ a ma sɔn ka bɔ k'i jɔ o la dɛ ko avion yɛrɛyɛrɛla ni IBK ye k'a y'i to dugu ma ka yɛlɛ ka n'i bolo da IBK kama na avion kɔnɔ k'i kana sira foyi t'i sɔrɔ n'i bɛ kana ne fɛ yan i y'o ye karamɔgɔ a ye bɛɛ na sira bɔ i y'a ye ka donso ngɔni fɔ a ye fo ka taa bolo fila da ngɔni bara kunna ka dugawu kɛ karamɔgɔ i y'o ye kɔni bɛɛ na sira in de don nka ale ka bɛɛ na sira tɛ bɔ ɲuman na dɛ fo de ka dɔn a ko kamakaw k'a ka armée donso ninnu kabi kunu fo bi dugu in tu tigɛbagaw ko ne yɛrɛ y'a dɔ ye koyi awɔ tiɲɛ don n bɛ ka n dabalo de ɲini tiɲɛ don n ka makaba sɔrɔla nin na n ka bonya sɔrɔla nin na n dalen tɛ arabuw ta in na dɛ i jɔ n ka kuma ye a ka n taa yɔrɔ ye a ma donsow bɔ ka yɛrɛ la ɲɔrɔ karamɔgɔ n ko kira ale tɛ kuma a bɛ kɛwale de kɛ i b'a ye o ra ani Amadu ka baba tira ɲɔgɔn na ko Faransi ye IBK minɛ sara di Amadu ka baba taara kunbɛn Saudi a ka bilanse ka don n'a ye Mali la a ko Amadu ka baba nani t'a ye ko Amadu ka baba ko nin dira n ma de komi wurudi dira Cheikh Umaru Tijani ma cogo min na bolo ni bolo ko n kelen t'a dɔn a ko baasi tɛ a ma k'e kun fɔlɔ e k'a to ten anw ye Moribo minɛ sara dun ka Musa minɛ yan nɔ e bɛ se k'a fɔ k'i bɛna dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna tubabukɔ la nin tɛ baasi ye a ta bɛ minɛ don min na i y'a ye kɔni n b'a ka avion panna de Amadu ka baba y'i to minibaro kɔnɔ de k'a ka avion tɛmɛtɔla ye a ko Amadu ka baba e bɛ t'i ta namara kɔfɛ ka na de ne ta natɔ filɛ nin ye a bɛna di yan fɔ n sigiyɔrɔ la n ka so ko ne ye kira mɔden de ye kana tulo kɛ n na min dar'o kan sisan Amadu ka baba fana ma bɔ k'a b'a jira ko n bɛ se ka pan ni e kaman tɛ n bɛ se ka pan ni fa kaman tɛ n bɛ se ka Bamako bɛɛ fa jama na k'a sɔrɔ n m'e tɔgɔ fɔ Amadu ka baba y'a ka scénario dilan nka scénario nin dilancogo fana ma ɲa kosɛbɛ quoi awɔ nka donigiri tabaw y'a ta a y'a da minnu kɔ an sera a kɔrɔ an y'a ta awɔ scénario tun dilanna de ka ne kɔrɔkɛ de attaquer Serifu Usumani Wadane Ayidara Fajigi ka bɛn ne ka ɲɛyeli ma m'a fɔ n ta in ye tiɲɛ ye dɛ o ye ne ka kalanden ɲɛyeli ye scénario tun dilanna ni Hayidara tun banna ka taa a ɲɔgɔn ye don u tun bɛ fɛn sama fo karamɔgɔ Fajigi u tun b'a sama fo 23 heures waati awɔ wa arabu ka ala ye tasara min fɔ o tasara de don dɛ arabu ala tɛ dɔwɛrɛ ye a nɔfɛtugubaw kɔ ne kɔrɔkɛ n'o y'a fa logora an ka musow ɲɛna ye a barokɛlaw ɲɛna ne tɛ n kɔrɔkɛ ka ko kuma dɔ la ma ne t'a ɲɛ dɔn kosɛbɛ ka d'a kan n'a sigira musow fɛ baro la min tɛ bɔ n kɔrɔ da dɔrɔn fo n'a sa sini o de ye n kɔrɔ fana ka fiɲɛ ye n kɔrɔ e y'i fa logora i ka sagasogo jɛninen kunna ye ka bɔ dɔrɔn ko kɔrɔfɛmɔgɔw n'u ka manamana kɔni olu bɛ se ka tɛmɛ n'a ye n'u sera Bamakɔ yan don o don an b'an ka Bamakɔ taw yɔrɔ dɔn an b'u ka du dɔn an b'u sigiyɔrɔ dɔn o bɛ mun yira an b'u kɛlɛ cogo dɔ t'o ye wa abiyaw fana ko ayiwa n'i m'o se sɔrɔ o tuma n'an fana ye se sɔrɔ e kan an n'an ta sara bɛɛ lajɛlen ɲɛna o tun bɛ maaw su ka jigin Hayidara k'a don a tun tɛ bɔ foyi fɛ Bamakɔ o kama scénario filanan ko ni Hayidara présentera
na ya doko haidara bita anga la fly flana anga foko kametu no do ya dango ansera kuranya ta awo hali baba juzi min kuma na ale yɛrɛ min y'u ka scenario wo bɔ ka yira diɲɛ bɛɛ la ka d'a kan scenario dilanna ka a ɲɛsin maa min ma n'a ye maa wɛrɛw minɛ a y'a bolo si maa wɛrɛw la a ye maa wɛrɛw k'o kojugukɛla ye min yɛrɛ kɛra kojugukɛla ye aw ka baba juzi ko k'a b'o yɔrɔ dɔn scenario ma tiɲɛ n ko scenario ma tiɲɛ a tiɲɛna dɛ o de kɛra u ka ko in yɛrɛ tiɲɛ yɔrɔ ba yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye n ka karamɔgɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ara min da bɛ sɔrɔ n ko scenario filanan tun ye scenario fɔlɔ de tun ye anw yɛrɛ ye an bɛ kamɛtiw tɔgɔ fɔ maaw ye komi sen da kuranɛ kan n'an ye kamɛtiw tɔgɔ fɔ wa an ka balimaya sira ɲini an ni hayidara cɛ dɛ ni hayidara banna ka bɔ sini i tun b'a ye fewu hamadi ka baba tun bɛ denmisɛnninw su ko a ye muru ta a ye berew ta a bɛ se fɛn o fɛn kɔrɔ kamɛtiw ka du minnu bɛ yen nɔ o kamɛtiw bɛɛ ka maakɔrɔba maa wɛrɛ tɛ Serifu Usumani Madani Hayidara karamɔgɔ o tun bɛ kɛ cogo min na Bamakɔ o don i b'o dɔn o tuma o kama doni in dara an kun an y'a ta bɛnbaw de y'an bila ka taa an y'a ta an sera a kɔrɔ o kama karamɔgɔ n ko n ka laɲini bɛ min nɔfɛ tabaliba mana sigi an ni ɲɔgɔn cɛ don o don u bɛ ka cɛ 5 min bila classement na hali n'u ye maa 2 wɛrɛ fara o kan Mali in kɔnɔ olu sigi bɛ ɲɛfɛ silamɛ karamɔgɔw n'u ka jalamuguw sigi m'o kɔfɛ maa 150 kamɛti karamɔgɔw sigilen bɛ tabali ɲɛfɛ maa 150 an ka maakɔrɔw sigilen bɛ tabalijan ninnu yuru la ka kow kɔlɔsi anw da ye jisoli ye ka da an kɔrɔw ma a ma tigɛ da o da la karamɔgɔ min kɔni bɛ ne fɛ k'a fɔ an kɔrɔkɛ ɲɛna n'a y'o sɛbɛn lamɛn o bɛ sɔn ka n kɔrɔ bila ka miiri ko 2 kɛ dɛ n b'a fɔ n kɔrɔ ne kan tɛ tɔw kɔni mɔ n tɛ tɔw ta dɔn nka n kɔrɔ n den nɛgɛndi janfa e bɛ yɔrɔ min na bi e bɛ se k'i sen bɔ fɛn in na wa ka tila k'i da ni jama ye Mali kɔnɔ n ko jamana t'i bila Mali population ka dɔgɔrɔ n kɔrɔ n k'a fɔ ka gɛlɛn nka i b'a kɛ hali ko gɛlɛn tɛ ka d'a kan fajigi maa kan k'i bolo kɛ n kɔrɔ la ka bɛn min ma n kɔrɔ bɛ yɔrɔ min na bi Mali kɔnɔ e b'o dɔn ne b'o dɔn wa maliden fanba bɛɛ lajɛlen b'o dɔn ni n kɔrɔ ko bi ko silamɛya in bi tɛ tiɲɛ ye a sini tɛ tiɲɛ ye a kunun tɛ tiɲɛ ye wa ne kɔni bɔra ne bɛ n ka hayidaraya la ni maa min bɛ se ka tugu nɔfɛ ko n tɔgɔ ye Serifu Usumani Madani Hayidara ayiwa n kɔni n dalen b'a la sara ɲuman b'an bɛɛ ye saya kɔfɛ nka min kɔni ye arabuw ka yecogo ye o sun ni seli ni hiji n bɔr'o la a yɛrɛ ka fɛ Mugata Dawu sini n'a taara sadi la o kan i bɛ 1000 ni 500 wɛrɛ jɔlen min ni kunun jama tɛ kelen ye m'a fɔ n ko dɔw t'u kɔsegi dɛ wa hali minnu y'u kɔsegi u bɛ tila ka na an sɔrɔ ɲɛfɛ a ko la awɔ cɛ min bɛ ninnu na bi arabu wari tɛ maa min kɔnɔ nansara wari t'a kɔnɔ a ko la n'ale ka sugu jara a jara wolofinna yan de awɔ n'ale y'a ka ɲinifɛn sɔrɔ a y'a sɔrɔ wolofinna yan de n'a ye wasa sɔrɔ a y'a sɔrɔ yan de hali n'i y'a sɔrɔ kɔsa in na a tun y'i sen don politiki ko la nka a y'a ka mɔbili kuraw sɔrɔ k'a ka duw jɔ k'a ka musow furu k'a ka denw balo ni min kɔni ye karamɔgɔ o ma bɔ arabu kun o ma bɔ tubabu kun n'i y'o ɲɛfɔ a ɲɛna wa hali sini i bɛ se ka jama kɛ ɲɔgɔn kan fɔlɔ k'i to bɛnba sira kan min tɛ nin ye Hayidara ale bɛ se k'i kun bɔ doni kɔrɔ ka bɛn ne ka ɲɛyɛli ma ka bɛn tɔ ninnu ma awɔ o ye ne ka kalanden ɲɛyɛli ye m'a fɔ n tɛ ɲɛ tiɲɛ ye dɛ n ko nin ye ne ka kalanden ɲɛyɛli ye n karamɔgɔ o tuma a ka fɛɛrɛ kɛ ladiba ɲumanw bɛ se ka gɛrɛ n kɔrɔ la cogo min na k'a ladi i komi maa min y'a ladi a ka taa fara wahabiyaw kan nin don sinon u tun b'a attaquer ni ladiba ɲumanw ye n kɔrɔ ladi
ngoro te doni njigi doni ko ngwabi ke ka ba ko dongole de ka barake duguma ba bela jede jole nyina mali ngono wolo fine ka hera si ka hera tle ka hera boara ka tla ka fo mali dugugolo ka ko fo ite boara ni hera te siru usman marana idra mali karamo bebi akele ne pse ka ke kana siga oro de sono nin to nunu nansara warte min kono o ka dogo agence te min bolo o ka dogo ngoro agence ni wa iba yelema ka ke avion de transport ibe min soro la ito soro waliden don na kata di arabu mo ka wardo lola nyen yana ambela jelen ye bala anyu yede ama kala ko anyu ye bango gude obi ka dun ka do lola be nyana okma o wari nya ki wore ba nye mini arabu tate kene ngoro foli yelema nya da abito ka foli yelema de nga foli ban foli ngoro bu songa yelema awo nga ayo akagele de ngwa akagele no yu ko flo bisira kana to ku kofle ku gona sira ne jaman juru te tige chugo shila kwa bi boni doni ngoro abi doni wora mi kwa bi jama yako ngo te soro hiji kene gasa o te soro ifu nga doro woni soludo karamo na me gata mena se okwa ngo iboraki yin singoro mo munu nga jugo ngoro ye minu mega ministre usigi ga president mine ngongo do yirela kabenga kala de nyelima ka fomma kele damba kele seba kele fama kele sira kele jo kele so kele ko nyam fenjugo ni nyam fenyuma ko dembe la jelembi fado ni bado de nona am fono ba am fauna am bawde nona olu fono bu faunu baw nona ko siga ma do mi na mbulo amba mbemba nona aywa ko ni ya wulile ka kuma kura kwanye mi yara hagilimate nyon so la de ame duguma ya no ubi safe ka loje duguma ame duguma ko loje safe hagilimate ka nyon so la de atona na ke fo ko fo wulo finde de ka fo idala ki da kun yere duguma mo ya ko ye ko amba no de ma wa hagilo be ma bankumbo de o be ma bankumbo ayo mi ma yero fili karamo o foraka be ne ka kudo dese de ma ngakalande ya de mo ntonte fe ka fote chugo sila ni mineta o soro lala mi se ga dim mbolonda nyoni shienta nyomo karamo kabla boro la kata dolu mo ni mineta ma soro la de ba fata fati religieux sigida gale do karamo ka kene do ka dasi bolo ko la ka saba de na ngata okuma na mi kata menase do woni solido atna to flemba kono fena nin ko sira dandugo ka ba karamo nin ko ba yere ba hala ne tote ni mi ba mali dugu ka hala ne tote arabu wari arabu yere bna tlaka sonde ka foko an ga war fu min ce ko halbi an ga mauto nin kora an to ga kora yini u ba tigola no ya tigola bebi balo tigo yini faso kono o kuma i balo ga bo faso min kono ina ke ja ku yala ko faso bunya a ja o mi agoya bongere malgre ibe faso inde bunya ka daka kibe faso inde kono faso te kono e de faso kono ina bunya le ka kaiba bunya wati jande